Allah jeba malikono maliko kanka fulini tanube lase bela jelema fenfe malibi si flambeja bololo sirafe ni wakati ni sanga konna la ame bela jele ko miya aslamaya fulu miya assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh abaka émission madi kana kan minti émission dugule jenwono na ambora ka sigita maobi miri maobi bela jele buka fonta ku sigi mi ka fo lundi don fe Cheick Mamadou Kouma si flabe nyon soro fasa fasila ne doni kunga kunga mi ka baro doni koka ka baro don ba ka koka ka baro mamugo nyen koka ore kama bi ani Cheick Mamadou Kouma ay nyogo sura kuma assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ko ci la akrafa may alhamdulillah i barokera ko chamanke Allah ka be ami do ke Allah ka be do min Allah ka be sago dama ci ba Allah rahma ko sallallahu rasul akadi ga fuli kana se kan ba masabi ikan mero bi maliko no katable maliko yana nga fuli ke folo ba fa a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa kafana alhamdulillahi hamda wa ba'd usalli wa usallimu ala ahmad al-bashir an-nazir ad-da'i ila siratil munir wa ala alihi al-athhar wa sahabatihi al-akhyar adada ni'amillahi ila yawmin nushur. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله سيفلا نواتينا أن لجبا أن لمبا مالكونو مالكوكا جين فانتان ناني بلا جليفة أمبو فوقو بركادا وكا تشسرلا نافراكو إيكا موري ففن بيبو الحمد لله جيغا فنغاي جيان فنغاي ولودي وبيبو ka sigi ka ben erima ka anfle anga fota ananga ketawla ambu foku barkada u ka layini ala de ba don ani ulu yere rabbi ala ka bela jelenye ka bela jele sabati ci ba Allah rama ko so sallallahu rasul wasallam Cheick Mamadou Kouma alere ba mulo aka nega durusira 00223 ni be jamana ko fe 74 48 36 42 74 48 36 42 bi ani murge be nyofe ni nere ba fama bun na fulo murge mada ku chamanke ndabe siga sama aka zawo gati baki ay kabako doge se fulali o maka to lamel lamekla kan dama la ka fo jamai ni woro fo ne tete mo jiga don ba ka ko kana makoke kuma ka zawo gati ku doke o nere makilon fo nere ni client ko gati no lu kuma na mo yere kuma na muru wara ka emission na giga zawati fengeke kuma yananga do konnala jamana ay ka fo juma ibe kalamba do ke ika dugone mo ko ni mina kafu wakati chama ayere dun chama andi la kana juma chama fe mi soro kalanina kalan kuma hunne bala alhamdulillah sifula ambi ala foka barkada kan laje ba bela jelen fo malikono malikoka niyame iba foko jien kadi ire ba kono niyame iba foko jamana kadi jamana sumale do alhamdulillah am faso fangle abebi bolula bi ambi boka siki wati be ngo anye doni bawi ameni don ami senina ni o sera ka kɛ an ka kumakan ye a ka kan ŋaniya ɲuman kan ka sɔrɔ an na ani ala cɛ waati bɛɛ an bɛ se ka sigi ka waati dɔ di ala ma hali n'a kɛra semaine kɔnɔ siɲɛ kelen ka ala wele jamana ye ka ala wele an ka surasiw ye ala bɛ se tentigiw ala bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na donc sefula an ye nin ŋaniya de siri depuis waati jan mais k'a kɛ réseau ka kuma ye ala y'o latigɛ su na e ka se k'an ɲininka a la an b'o kɛ juma o juma an bɛ dugawu kɛ jamana ye an bɛ dugawu kɛ jamana ye ka dugawu k'an ka surasiw ye yarabi fitinɛ mun bɛ an ka jamana kan ala bɛ se ka fitinɛ wuli cogo min na o de la juma o juma an b'o kalan sigi ka dugawu kɛ an ka jamana ye ka dugawu kɛ an ka surasiw ye ka tila ka dugawu kɛ jamanaden bɛɛ ye yarabi ala k'an faso bɔ bolo la parce que hamina ko mun b'an na bi fɔlɔ o ye faso ye faso in bɛ degun kɔnɔ a bɛ jɔrɔ kɔnɔ a bɛ hami kɔnɔ bi ala mun y'a latigɛ ka nin bɛ faso ka bi
ala de bɛ deli o de bɛ se ka wuli k'a bɔ faso kan yarabi an bɛ ala deli ala k'a bɔ an faso kan ala k'an faso lafiya ci b'a la yɔrɔma kosɔn sallallahu rasul belebele an bɛ n'o de fɔ Cheick Mamadou Kouma an bɛna se ko dɔ ma sisan m'a daminɛ bi ta ye nafolo baki i ka za wagati baki a ka di n ye za wagati baki i ka kuma kan a ye min kɛ ne morikɛ n m'a fɔ maa n y'a f'i yɛrɛ ye a ka kan fitiriwale k'a fili ni ko kɛri ye n'a ye nɔbɔ a ka kan hɔrɔnya ni danbe kɔnɔna la i ka bɔ k'a fɔ jɛma ye tiɲɛna karisa ye nin diyan a ye mɔgɔ ɲɛ morikɛ za wagati baki a bɛ mun kɛ maa ye alhamdulillah sefula n'i ko za wagati dɔrɔn moriw bɛɛ b'a dɔn a tɔgɔ dɔn a kuma fɔ ka di bɛɛ fɛ mais k'a dalu kisɛ dɔn ala sɔnna k'o kalifa maa dɔw la o de la n'i ye za wagati dɔn ala ti sɔn tuguni e k'a fɔ ko n b'a kɛ cogo di ni maa min ye za wagati dɔn sefula ala bi sɔn e bɛ se k'i yɛrɛ bɔ bolo la wa e bɛ se ka mɔgɔ dɔ bɔ bolo la e bɛ se k'i yɛrɛ bɔ nafoloko jɔrɔ la wa i bɛ se ka maa wɛrɛ dɛmɛ k'o bɔ nafoloko jɔrɔ la ni za wagati dɔnni nafoloko gindo kuranɛ kɔnɔ a bɛ suran caman kɔnɔ mais kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛna moriw bɛ min dɔn ani ala yɛrɛ sɔnna a ma ka gindo kɛrɛnkɛrɛnlen k'a la suran mun na kosɛbɛ za wagati y'o dɔ ye ni maa min ye za wagati dɔn ka tila ka kɛ fantan ye a dɔnniya mun bɛ fɔ o tɛ tiɲɛ ye ka za wagati dɔn ka tila ka fantan o kɔfɛ o y'a sɔrɔ dɔnni mun bɛ fɔ a la o tɛ tiɲɛ ye i t'a dɔn de sefula n'i ye za wagati dɔn waati o waati ala b'i ka ko de kurakuraya waati o waati ala bɛ ni kura fiyɛ i ka ko la garisɛgɛ ko kɔnɔna na relation kɔnɔna na nafolomugu yɛrɛ sababu bɛ sɔrɔ sira minnu fɛ o ko kɔnɔna na toujours ala bɛ koba dɔ kuntigɛ k'a ɲɛsin e ma za wagati ye kabako ye nafoloko baaraw la ala bolo nafoloko baara tɔw cɛ la inshallah et puis kabako ba min b'a la n'o ye dawula ye n'i ye za wagati baara sefula i ni diɲɛ mɔgɔ mɔgɔ bi jɛ a b'i kanu wa i ni o mɔgɔ min bi jɛ n'a b'i kanu ni fɛnkɛ de ye k'a fɔ n bɛ fɛn kɛ karisa ye wa ala ti sɔn i ni mɔgɔ ka ɲɔgɔn kanu fiyewu f'i ka taa sɔrɔ maa o maa a bɛɛ ye setigibaw de ye i ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn kanu i b'a sɔrɔ a bɛɛ ye setigibaw de ye minnu bɛ se ka e dɛmɛ i ka laɲini na inshallah sabu ni za wagati b'i tigɛ la a bɛ mɔgɔw de kanu k'i kanu a bɛ mɔgɔw kɛ ka i kanu kosɛbɛ ka tila k'i sɔn maa o maa bɛ yen n'o b'i kanu a b'i kanu k'i sɔn de maa o maa bɛ yen n'a b'i kanu a b'i kanu a ka jɛ ka ko kɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ hɛrɛ sɔrɔ ni min ye parce que o gindow de bɛ an bolo a ko kɔnɔna na n'ala ka jɛ inshallah sabu de bagi min filɛ ale de n'ale donni tigɛ la a b'o de kɛ ka nafolo se sefula za wagati nasira minnu bɛ an bolo walasa mɔgɔw k'a kɛ vocal ye o ye nasira caman de za wagati nasira bɛ anw bolo sefula ni e yɛrɛ y'a kɛ i ka ɲɛnamaya bɛɛ b'a kɛ cogo di ala tɛ sɔn o ka kɛ tuguni a kɛcogo dɔ bɛ yen n'i y'o kɛ a bɛ falen fo e la ka taa f'i denw na a kɛcogo wɛrɛ bɛ yen n'i y'o kɛ a bɛ falen e la ka taa i denw na ka t'o denw na f'o fana denw ni kabako de bɛ za wagati la o de la n bɔra k'a f'i ye mɔgɔ tɛ za wagati gindo dɔn a tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ kan ka tila k'i bɛ fantan yan o samɛ bɛ ala la o tɛ kɛ maa si t'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a dɔnni tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ kan k'o bɛ tila ka kɛ ayi o samɛ bɛ ala la o tɛ kɛ inshallah a tɛ tɛmɛ o kan ok Mamadou Kouma Mamadou i kɔni y'a dɔ di ne ma n t'a dɔn i y'o di min na nafolo kɔni a don i y'a jan je pense que i y'a don an fila de tigɛ la ne ani Bafodi o tɛ a kɛra an kɛlen émission na a don ne bɔra za wagati kuma na i ko sen fila i yɛrɛ ka za wagati banna balimakɛ journaliste min bɛ kuma ka kuma da dɔɔni b'a la k'a sɔrɔ a ma k'a ye ne tɛ inshallah a filɛ ne yɛrɛ tigɛ la n ka za wagati filɛ n tigɛ la ne ye za wagati ne tigɛ la ni bɛ n tigɛ la u bɛ mɔgɔ dɔ dilan nin fana bɛ dɔ dilan mais kuma in nin di ne ma a b'a bɛ nafolo ni garijɛgɛ de lase ma kuma y'a jan don min na a don i ko n ka jateminɛ kɛ sen fila k'a daminɛ bi ka na se wagati dɔ ma dɔ fɔ seko jateminɛ kɛ nin wagati kɔnɔna la kosɛbɛ n'i ye min i k'a fɔ n y'o de f'i ye a ma mɛn n dara la ko nafolo baara don n y'a f'i y'a don
kungan dɔ bɔra n y'i wele n ko Cheick n ko kungan dɔ bɔlen don n ko i ye baki di ko ko dɔ bɛna kɛ a ma mɛn dɔ in sɔn miliyɔn dama damani mori tɛ dɔnnibaa tɛ a don y'a f'i ye fɛrɛ o kɔfɛ za wagati donnen kɔfɛ n tigɛ la o sababu na parce que jɔn ni fɛn min sababu kun tɛ yen n'i ye fɛn dɔ kɛ n'a fɔra i b'a jateminɛ n'i ye nin jateminɛ n'i y'a don nin de kɛ n'o kɛra o yɛrɛ b'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la i kan k'o lakale maa ye o kan ka kɛ ne tɛ maa wɛrɛ t'a dɔn ne ye n ta don n tigɛ la n ma nimisa n t'a la a ye nafa ɲɛ maa ye n sɔn miliyɔn na a wele karisa i diyara n ye parce que ko a bɛ kanu di maa ma i ma maa kanu kuma i tɛ se ka miliyɔn d'a ma i se k'a d'a ma a ye kanu a ye sɔn maa tigi fɔ ala ka sin kɛnɛ amina inshallah foyi sababu tan tɛ sababu dɔ fɛrɛ ye e za wagati ye fɛn fɛn garizigɛ b'a la bamanan b'a fɔ ko garizigɛ ɲuman tigi o de bɛ ji feere bada la kosɛbɛ za wagati baki kɔni filɛ a ye fɛn ɲa ne a ye fɛn ɲa ne fɛn caman bɛ kɔfɛ ka na tuguni fɛn ɲa ne dugu sisan ne maa min mago b'a la a ka ko kɛ e fɛrɛ ye baki fili bolo a labilalen bɛ maa ye ne ye kuma deli o don n ko kuma i ka baki ye kabako kɛ ne m'a ɲini i fɛ i ka nɔgɔya kɛ maaw ye i ko se fila siɲɛ wɛrɛ n'i nana émission na problème t'a la n bɛ sɔn a ko n m'a kɛ maaw ye n ko a ye nafa ɲa ne a ye ne sɔn miliyɔn dɔ la n b'ala fo ala ka caman bila caman nati halisa e fɛrɛ k'a ta i ka dɔ sɔrɔ n'a fɔra kuma b'a dilan min na o ka fɔ maa ka baara caman bɛ siran ne ko kuma ma n ko i b'a baara maa min na i tun bɛ ka nɔgɔya kɛ maa ye n sɔnn'o ma a ka di i ka nɔgɔya wɛrɛ kɛ maaw ye a don i ko ma ko sefu i bɛ fɛ a ka kɛ joli n ko kuma n'i y'a dan ne ma ko e segin tɛna don i gasi la i ko ma ko n jɛfɛn t'i bolo n ko sefu b'a di maa ma 20,000 za wagati baki filɛ 20,000 k'a don i tigɛ la i ka sababu sɔrɔ maa k'i kanu ka hɛrɛ k'i ye maa k'i kanu garizigɛ ka dayɛlɛ i ka sababu caman sɔrɔ ne ma dɛsɛ ka 20,000 di i ka ɲɛnamaya garanti kama je pense que kuma cogo tigilamɔgɔ tɛ za wagati kɔni filɛ garizigɛ dawula nafolo a b'o don suuri a ye zan farapa ye ne yɛrɛ a y'a di ne ma alimentaire min bɛ kuma ne don a y'a di ne yɛrɛ ma yanni ne k'e fɔ a y'a di ne ma kuma an tɛmɛnen kɔfɛ o la i ka nafolo baara tile 41 m'a dɔn o ni za wagati fɛrɛ nafolo baara tɛ kelen tile 41 nafolo baara ale ye nafolo baara dun alhamdulillah sefula an ka tile 41 nafoloko baara an b'a kɛ mɔgɔw ye ka tile 41 d'u ma u ka se ka jateminɛ kɛ u ka ko ta cogo la i n'a fɔ n bɔra ka kibaruya fɔ e ɲɛna cogo min na k'a fɔ nin ko in jateminɛ i b'a dɔn diɲɛ ko o ko n'a kɛra i b'a sɔrɔ kɛcogo b'a la taacogo b'a la et puis i kan ka faamuyali cogo dɔ fɛnɛ sɔrɔ a la donc o de la an ka baara ninnu fɛn fɛn min bɛ yen tile 41 ka taa se fo an ka nafoloko baara sira tɔ bɛɛ lajɛlen ma sariti ni taacogo de bɛ anw bolo a la an b'o de f'i ɲɛna k'a fɔ a jateminɛ nin cogo la sefula an ko tile 41 nafoloko baara o ye nafoloko baara mun ye o ye nafoloko baara kabako lama dɔ ye parce que i b'a dɔn nafoloko baara si tɛ yen k'a bɛ taa dawula tɛ min na i y'a faamuya nafoloko baara si tɛ yen k'a bɛ taa f'i k'a tigi yɛrɛ dɛmɛ a ka ɲɛnamaya da yɛrɛ minnu tugulen don ka se k'o dayɛlɛ donc i b'a dɔn mɔgɔ ka da tugulen ou bien mɔgɔ bloquelen ou bien mɔgɔ min bɛ a tigi yɛrɛ ma deli ka dayɛlɛ fɔlɔ nafoloko kɔnɔna na ka se k'o tigi dayɛlɛ o tigi ka don fɛn sɔrɔ kɔnɔna na o de tɛ ko nɔgɔma ye mori bolo o tɛ ko nɔgɔma ye dɛ sefula k'a fɔ i bɛ don jɔn dɔ ni ala cɛ e bɛna ala wele a ye a ka se ka fɛn sɔrɔ ou bien a yɛrɛ kama ala k'a da hali a ma deli ka 100,000 mara e k'a fɔ e bɛna ale ka ko dayɛlɛ pour que a ka don 100,000 sɔrɔ la ka taa fɔ miliyɔn na ka taa bila fɔ miliyari la sefula ni kodɔnna tɛ kunfin tɛ se k'o kɛ o de la fɛn dɔnnibaaw ko la tadri in qulta tadri yas'aluka hatta la tadri la tadri in qulta tadri yu'allimuka hatta tadri ko i jija i k'i yɛrɛ bila milieu la i t'a dɔn n'i nana fɔ don dɔ la ne bɛ nin dɔn u bɛ nin ɲininka k'i ɲininka f'i tɛ n'a dɔn k'i yɛrɛ bila milieu la i tɛ n'a dɔn k'i yɛrɛ kɛ camancɛ maa ye i tɛ n'a dɔn don dɔ la i bɛna fɔ ne tɛ foyi dɔn wa mɔgɔw fana bɛ n'i ladɔnniya f'i bɛna dɔn o de la sefula nin ko ninnu na gindo gɛrɛgɛrɛw de bɛ yen gindo sugantilenw de bɛ yen ala yɛrɛ y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ
amma dankala kwa ako wa in min shay'in illa indana qaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum ako fushite hinena nafolo la bonyana korota la ki fika sura magazin chama bine alabulu ko me ka ba jigini damajiraw de damajiraw jon gerseke tikili jonga kuta chuku tikili mais cɛw cɛ bɛ se ka mɔgɔ sama k'i bɔ dekun kɔnɔ k'i bila nɛɛma na k'i bila hɛrɛ la k'i bila sɔrɔ la o ye kodɔnnaw de ye o de la n ka kuma caman bɛ yen hali an bɛ consultation minnu kɛ ne b'a fɔ n ka kumaw kɔnɔna na i k'i ka ko sɛmɛ kodɔnna na n'i ye kodɔnna sɔrɔ ka ban o de bɛ se k'i dɛmɛ k'i bɔ dekun kɔnɔ k'i bila lafiya la o de bɛ se k'i bɔ fili kɔnɔ k'i bila sira tilenni kan donc sefula an ka ni nafoloko baara ninnu anw y'a recherche kɛ ka recherche kɛ hali sini anw b'a recherche kɛ hali sini ne b'a kan o de la n bɔra k'o f'i ye arabukan na kan'a fɔ k'i b'a dɔn n'i ko k'i b'a dɔn i bɛ maa sɔrɔ a b'i ladɔnniya f'e bɛ tunu diɲɛ kɔnɔ c'est à dire o bɔ i hakili la pewu k'a fɔ ko e b'a dɔn wa n'i ko fɛnɛ k'i t'a dɔn i bɛna cɛ sɔrɔ mun b'i tɛgɛ minɛ k'a k'i kɔnɔ k'i fa f'i bɛ fɔnɔ donc o ye ala yɛrɛ ka ko ta cogo di donc wa dɔnni fɛnɛ bi ten tɔ de fo ka ko do ze ilmin alim n'i ko k'i bi dɔ dɔ i b'a sɔrɔ dɔ bɛ o ta ka ca i ta ye i y'a faamuya fa la ka nafolo baara tile 41 n'i y'a baara maa ye a fana bɛ baara ni za wagati de don wa an b'a kɛ za wagati la an ka nafoloko baara sira wɛrɛw bɛ yen an b'a kɛ minnu na mun tɛ za wagati ye sefula nafoloko baara kɔnɔna na n'i ye ɲininka n yɛrɛ kunna bɛ siri parce que n t'a dɔn n bɛ fara ka don yɔrɔ min na tellement que n donna ale ko kɔnɔ n b'a ɲɛ dɔn cogo min na n bɔra k'o de f'i ye wa fo ka ko loze ilmin alimun dɔnni tigi n'i ko k'i bɛ dɔnni kɛ i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen mun ta ka bon ni i ta ye ala sɔnna ka fitinin min kalifa an na n'an bɛ bɔ k'a jira k'an bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ ni o ye sefula anw ka recherche fanba bonyana nafoloko baara ka a ko kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ o de la ne k'i ma ni maa ɲuman bɛ diɲɛ kɔnɔ bi nafolotigi de ye maa ɲuman ye ni barikatigi bɛ yen bi nafolotigi de ye barikatigi ye n'i ko k'i ko dawulatigi ba n'i ye nafolo sɔrɔ i bɛ dawula sɔrɔ donc n'i ma ɲɛ k'i bɛ diɲɛ fɛn o fɛn min ɲini nafolo ɲini n'i ye nafolo sɔrɔ ka ban alhamdulillah an b'o tile de la bi maa da mɔgɔ kulo kan za wagati baki min bɛ yen a bɛ garijɛgɛ nafolo a b'o de lase maa ma a man ca dɛ dama dama de labɛnnen don garijɛgɛ ɲumantigiw bɛ ji feere bada la maa k'u teliya ka jigin whatsapp kɔnɔ maa min mago b'a la ne ta ye miliyɔn na se ma an mago b'a la kuma ye dɔ wɛrɛ ka kɛ a ka se ka caman fɛrɛ la n'ala sɔnna an nata kɔni tɛ faamu o don wala nafolo a b'o de furu maa kan n'i y'a ta ne ye ko dɔ ye n b'a la fo n balimakɛ n balimamuso i fɛrɛ k'a ta i fɛrɛ ka ko dɔ ye mɛ o tɛ taa i fɛrɛ k'i teliya de sabu min dilannen don wa mɔgɔ t'a piri ka kɔrɔ den dama dama de dilannen don o dabɔra e yɛrɛ ye laɲini mun kɛ nin waati in na pour que ka se ka di mɔgɔ dɔw ma nin waati in na ni mun gɛrɛsɛgɛ b'a la olu ka se k'a sɔrɔ 20,000 in na i y'o laɲini mun kɛ nin y'o labɛn de kɛlen ye nin waati in kɔnɔna na n'ala ka diɲɛ ye a faamuna i tɛ teliya an balimakɛ i ka jigin whatsapp kɔnɔ i k'i labɛn n'a y'a sɔrɔ i labɛnnen don jigin whatsapp kɔnɔ joona yanni ko nin ka ban i ma kuma ye den dama dama de ta a kɔni binno ale ma mɛ gaɲa y'o aw ma ne y'a dabɔ a ka nɔgɔya kama maaw tɛ na nafolo baki de n'a b'i tigɛ la a ka se ka ko dɔ k'i ne yɛrɛ ta bɛ n tigɛ la ko dɔ kɛ 00223 74 48 36 42 74 48 36 42 a ye taa whatsapp kɔnɔ kuma namoro la ɲɛnamaya tɛ taa ka fɛn dɔ to maa la n'o b'i ka degun ka bon kosɛbɛ n'a bɛ fɔ a ma ko siri kuma dɔ siritigɛla kɛlɛ bɛ k'olu labɛn kuma yan'an ka taa siri ye fɛn jumɛn yan'an ka don siritigɛla min alhamdulillah sefula siri de ye hadamadenya yɛrɛ nɔgɔlan ye ni siri ye i ka ko la nɔgɔ hali maaba i bɛ kɛ maaba lagosilen ye siri ma ye dɛ siri bɛ se ka don maa bɛɛ lajɛlen kan i tɛmɛsira bɛ se k'a kɛ baga ma fɛnɛ bɛ se k'a kɛ i y'a faamuya bon i yɛrɛ nana don min na n'o y'i ka bangedon ye o fɛnɛ bɛ se ka siri dɔw da i kan i y'a faamuya mais nin kelen o kelen pour que ka e bɔ a dekun kɔnɔ totalement i tɛ siri sɔrɔ mun kɔ o siri mɛ kodɔnna ko de la i ye mɔgɔ sɔrɔ mun bɛ kodɔn k'i bɔ a dekun kɔnɔ teliya la joona i y'a faamuya sefula ni siri y'i sɔrɔ hɛrɛ kuma tɛ dɛ hali i tɛ bɛn ni wari jatetɔ ye hali tɛ bɛn ni wari jatetɔ ye ni siri y'i sɔrɔ i tɛ bɛn ni wari jatetɔ ye
woro warbe ka fo ka be fo ko ne nafolo mugu ye ala ti so e ka bena jate toy sefla siri mayne ni siri hadama den soro e bi boli fe mu no fe i to soro mu yere bi kay gen no bi na hali sikilin soro e ka so na bi fo ko gerseke nyuman tikiya i o fene ino fene ti nyoy sefla ni siri hadama den soro e bi yal i ba fo ki bi tuku mo min no fe o wakati ka soro o teki gerseke kan pour que bi se ka do soro ka eson depuis eno mana ken nyogon fe o kanga mu soro ka eson o to soro bli sefla ni siri hadama den soro abi do ka ko bela jelela abi do ka relation na abi do ka dawla la abi do ini mo ni nyogon che halaka baro nyogon ya abi do la ni siri yi soro ni sikira jama chela bebi baro ke e bi se ki tade ke ki dade ka lame mais ne yi ta fo la bi laban kelela sefla siri mayne ni siri yi soro ini muso ti ben ala ka fo karsa yen che nyogon yi ati ben ala sefla ni siri ye mɔgɔ sɔrɔ fɛn o fɛn min bɛ n'o kan ka munumunu e ka sira ka hɛrɛ la k'i bɛ se k'a fɔ ko alhamdulilayi o bɛɛ de bɛ jɔ o de la ne k'i ma hadamaden farikolo bi bana a bɛ kɛnɛya hadamaden fana gɛrisɛgɛ de bi bana a bɛ kɛnɛya gɛrisɛgɛ ka bana ye mun ye o ye siri jugu nin ye ni siri fana fanga nana bonya a bɛna don hadamaden n'a ye gɛrisɛgɛ minɛ a bɛna don i ka kɛnɛya la ka b'o la kana don hali hakili la tuma dɔ la i bɛ maa dɔw ye k'a fɔ u bɛ kelenna taama kɛ u bɛ kelenna kuma kɛ hali ni tulonkɛ kɛr'u fɛ a tɛ k'u fɛ siri jugu de b'a kɛ parce que ale yɛrɛ ni bɛ fɛn fɛn min kan a si tɛ sɔrɔ tuma dɔ a bɛ kumakan duman dɔw bɛ a bɛ nisɔndiya ka si mais depuis dugu mana jɛ n'a wulila k'i jɔ a sen fila kan k'a bɔ ko in ma gɛn ka ban a tɛ foyi mɛn ni kibaruya jugu tɛ a bɛ se dɔ b'a fɔ wa an ko an b'a kɛ tan mɛ nin ko in nana ko a kɛra tan ale n'o dusukasi bɛ segin so se fila n'o cayara hadamaden na 1 2 3 4 ka taa fo ka taa se sigiyɔrɔma caman ma mun tɛ se ka jate o bɛ don i hakili la k'a sɔrɔ ani hakililabana yɛrɛ dafalen tɛ kelen parce que i sigilen bɛ jate dɔw bɔ minnu tɛ faamu mɔgɔ b'a fɔ ko est-ce que cɛ in ma hakili bila an b'a y'a sigilen a bɛ to ka jate dɔw bɔ a man kɛnɛ sisan o y'a sɔrɔ siri bonyana i kan donc i ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'a sɔrɔ muso de b'i bolo so kɔnɔ se fila i b'a dɔn sisan i bɛ muso fɛn fɛn mara a k'a sɔrɔ dɔ bɛ sɔrɔ pour que a ka bɛn ni fɛn tɛ sɔrɔ a bɛ na ka na kɛlɛ kɛ e dusu man di ale fɛnɛ mun bɛ ka e makɔnɔ pour que e ka na ni hɛrɛ ye e tɛ ka na ni fɛn ye o fɛnɛ bɛ ka ale la dusuma kasaya ye n'o fila farala ɲɔgɔn kan o ye bɛnbaliya ye se fila ni siri nana ka n'i sɔrɔ hali den t'i bonya parce que den ba ye den ka dugare de ye muso den b'a sigi k'a ba de lajɛ ba bɛ min kɛ fa la a bɛ fa minɛ ni o de ye n'a ye ba tɛ kɛta ɲuman kɛ den si tɛ mun b'i bonya parce que siri bɛ ka ko bɛɛ ɲɛma i ka ko bɛɛ jɔlen don se fila siri man ɲi n'a y'a da don a la a ka ca ni ala ka jɛ alhamdulillah se fila ala kira de ko ten sallallahu alaihi wa sallam a ko li kulli da'in dawa'u a ko bana o bana ko ala sɔnna k'a fura bila diɲɛ na n bɔra k'a f'i ye farikolo bana bɛ yen gɛrisɛgɛ bana bɛ yen donc gɛrisɛgɛ bana n'o ye siri ye ala sɔnna ka fura teliman di an ma a la an b'a kɛ safinɛ na an b'a kɛ a nasilama na an b'a kɛ n'a yiri n'a nasiw ye k'a di hadamaden ma k'i ka ko dayɛlɛ k'i bɔ degun kɔnɔ joona joona k'a daminɛ tile 1 ka se tile 7 ka taa fo tile 11 i b'a fɔ ko alhamdulilayi ni ala ka diɲɛ ye o n'o tɛ kelen ye an ka kitabu dɔ bɛ yen o fana ko ten a ko dawawu shaqqi an yuhassa bi misradi ko ni fini farala ko kɛcogo fosi t'a la f'i ka misɛli de ta k'a kalan donc ni hadamaden ye dekun sɔrɔ a bɛ boli ka fɛn jumɛn de magɛn a bɛ bɔ dekun kɔnɔ cogo di a bɛ dɛmɛ cogo di a ka mago bɛ se o de ma o waati ni ala ka diɲɛ inshallah maa min bɛ bɔ siri jugu bɛ kɛ i ka ko bloquelen don Cheick Mamadou Kouma b'i ka contacter 00223 74 48 36 42 yan'an ka bɔ émission kɔnɔ maa k'u labɛn maa 1 minɛ maa 2 an b'o ka consultation direct kɛ n'o y'an wele u ka lajɛli bɛ kɛ 00223 74 48 36 42 n'ala ye maa min garisɛgɛ an b'olu ta olu ka lajɛli kɛ tɔw bɛ taa WhatsApp kɔnɔ kuma n'an bɔr'o la bana dɔ kɛlen bɛ k'an falakaw sɛgɛn a kɛlen bɛ ka musow fɛnɛ sɛgɛn n'a bɛ fɔ a bana ma ko impuissance sexuelle min ye cɛya bana ye cɛya bana jumɛn de kun alhamdulillah se fila i filɛ ka cɛya bana ko kibaruya mun fɔ nin mɔgɔ si tɛ yen bi ko min kan ka fɔ n bɛ da n yɛrɛ la ko n tɛ cɛya fura ɲini maa si oui parce que a tant que i bɛ dumuni kɛ ka ban kɔni an ka bi dumuniw na i man kan tɛ ka ban ka cɛya fura ɲini parce que an ka dumuni kɛtaw yɛrɛ de bɛ a se an ma i y'a faamuya cɛya bana n'a ye cɛbakɔrɔ sɔrɔ a b'i jɔyɔrɔ fɛkɛya i ka so
hali n bɔra ka kuma dɔ fɔ sisan an ka kuma dɔ in kɔnɔna na siriko kuma kɔnɔna na ni cɛya bana de y'i sɔrɔ a b'a to muso t'i bonya so kɔnɔ cɛ dafalen cɛ o cɛ bɛ yen ka kɛnɛ i dafalen wallahi sefula hali n'a sɔrɔ pɔsi man girin mais a tant que siyɔrɔ ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ n'i donna i kunbɛ cogo bɛ ɲɛ i bonya cogo bɛ ɲɛ i b'i ka ji sɔrɔ k'i ko ka bɛn ɛri ma i y'a faamuya i b'i ka dumuni sɔrɔ k'a dun ka bɛn ɛri ma k'a sɔrɔ a ma kɛ ni weleweleda caman ye a bɛɛ bɛ kɛ ni siyɔrɔ ɲɛ de sefula siyɔrɔ ko defo ale de bɛ ka na furu caman tiɲɛ bi hali an ka extérieur la i b'a sɔrɔ an ka maa minnu bɛ yen a caman bɛ yen u bɛ musoko problème kɔnɔ mais a fanba ye nin ye parce que a tɛ se ka fɔ muso b'a ye k'a fɔ bon cɛ ale ni cɛ tun bɛ gɛrɛ ɲɔgɔnna mun kɛ an b'a fɔ an lamɛnbagaw ye an bɛ furako kibaruya la nin waati ka hakɛ to maakɔrɔbaw b'a la denmisɛnw b'a la an faw b'a la an baw b'a la i b'a sɔrɔ u bɛ gɛrɛ ɲɔgɔnna minnu kɛ o temps kɔnɔna na cɛ tun bɛ ale satisfait ka se degré min ma mais bi a jɔyɔrɔ fɛkɛyara o tuma n'a tor'o la ani kamalen jalaki fɛn fɛn mana ɲɔgɔn sɔrɔ k'o ta ka diya kunfɛ ka tɛmɛ e ta kan sefula o ye tɛgɛ bɔlen a la dɛ donc o dekun bɛ an ka extérieur maa caman ba kan k'a sababu kɛ cɛyako problème ye donc cɛyako fura fɛnɛ a ko cayara mais i b'a dɔn ɲɛnamaya yɛrɛ fɛnɛ ye fɛn dɔ de ye ko n'i ma bana fɛnɛ yaala i tɛ sanbaga sɔrɔ a la o de la nin fɛn ninnu sanfɛ an b'an profiter ka kibaruyaw fɔ pour que mɔgɔw bɛ se ka kibaruyaw sɔrɔ cogo min na u k'a dɔn an bɛ se ka fɛn minnu ni fɛn minnu kɛ adamaden se k'a bɛɛ dɔn i se k'a bɛɛ kɛ mais i bɛ fitinin min dɔn i b'o ɲɛfɔ mɔgɔ ye k'o jira mɔgɔw la ni ala ka jɛ inshallah ne ye cɛya fura min ye i ye min labɛn nin de ye cɛya fura nin ye cɛya fura nin ye tululama ye nin ye kabako de ye sefula dɔw ko jakuma tɛ ɲinɛ minɛ ni ɲinɛ jakuma da a ɲinɛ minɛ man di sefula nin ye a yirilama ye ani a furamugu fɛnɛ don kɛcogo bɛ nin na ni mɔgɔ min y'o ta an b'o ɲɛfɔ k'a bɛɛ lajɛlen f'i ye n'i ye nin ta i yɛrɛ b'a ye gazi minnu bɛ bɔ i farikolo la ani i yɛrɛ bɛ mun jate minɛ i yɛrɛ la wallahi i b'a dɔn k'a fɔ k'i ye fura ta ni fila kelen o kelen n'i y'a ta kabako de don ani mugu ye ni ala ka jɛ a faamuya cɛya fura filɛ lakika 00223 taa whatsapp kɔnɔ 74 48 36 42 n y'o de fɔ cɛya bana ale de dugun belebeleba a bɛ bɛɛ lajɛlen kan bi sefula o don ko n bɛ profiter k'a fɔ don ko dɔ nana yan a ka mariage de kɛra muso ye denmisɛnnin a tɛ kodɔn depuis mariage kɛra ka kɔɲɔso don fo ka taa kɔɲɔ bɔ ale ma se ka muso bɔ a cogo la an lamɛnbagaw b'a faamuya hakili la muso ye denmisɛn a tɛ kodɔn a ma deli ka ko kɛ fɔlɔ yɔrɔ a laɲini de don fo cɛ ka se ka wasa fo mɔgɔw ka ye résultat ye cɛ ma se ka wasa kuma tɛ ka ye résultat yira ale kun t'a yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛ de fiyewu mais a nana se fila an ye nin fura kelen de d'a ma an y'a d'a ma don min na tile filanan don a ye tile fila kɛ ka fura in ta parce que muso kun taara u ka so fɔlɔ yan'a ka segin ka na mais kɛlɛ tɛ dɛ a kun taara bɔ so de a kan ka segin ka na ayi non muso ma dimi kɛlɛ tɛ fosi tɛ a bɛ n'a fɔ u ye laada dɔ de y'u fɛ kɔɲɔ bɔlen sisan ka tile damadɔ kɛ ko muso kan ka taa so bon muso taara o temps kɔnɔna na mais toujours muso kɔni bɛ denmisɛnninya in na cogo min na a b'o cogo in na parce que ale ma se ka maga a la a ma se ka fosi kɛ donc a nana an ye fura in d'a ma a ye fura in ta o don a y'a daminɛ o don a bɔra an fɛ don min na a n'o dugusajɛ o dugusajɛ yanni su cɛ muso nana dugu jɛra dɔrɔn a ye ne wele a ko pati k'a kɛra baara ye ko den kɛra denbaw sago ye k'a ko kɛra ko wasalen kosɛbɛ an bɛ ala fo inshallah ayisa k'i ka ko kɛ ko wasalen du kɔnɔ k'i ka ko kɛ ko wasalen kɔmuso bolo kɔmuso k'i cɛ yɛrɛ ka ko kɛ wasalen ba i bolo a tɛ taa i ka cɛya fura gɛrɛgɛrɛ ye a gɛrɛgɛrɛ sabu cɛya bana bɛ bɛɛ la min t'a fɔ min b'i t'a fɔ maa de ta cogoya tɛ kelen a tɛ k'i b'an ka jɛ laban tuguni kɔni kan sefula i kun ko consultation a bɛ se ka kɛ mɔgɔ dɔ bɛ ka wele n'i ye mɔgɔ fila ta an bɛ se ka fɛn kɛ joona salamu aleykum an ce kuri bai ce ba wa an direct la ba malatan Dembo Camara k'i ka lajɛli kɛ lajɛli bɛ kɛ jumɛn kan gazigɛ ok bo ale ka lajɛli bɛ kɛ gazigɛ kan o musokɔrɔba tɔgɔ i ka musokɔrɔba tɔgɔ maa tɔ ka jigin whatsapp kɔnɔ Binta Camara
Mam to wa to Binta Kamara. Binta, okay, Binta family. Okay, mawa jigi WhatsApp kono Cheick Mamadou Kouma résultat na di sisa. Ambal ma gata femeta la jeli ni ma siga direct soro bela jeli gata WhatsApp kono ani baki ko. Mamuta e baki. Ma. Ami mun fale nyana. Are ale ka dolo nyumon body. Mais aka ko keme wati do kan noko. Wati do ka gele mais gele de fanga ka boni noko ya wati. Fo kema ale yara la damana kuna siri. Mais ka soro mado siga fo ta ka here soro la. Mais are ko chama nyini ay ko do nyini mais ama wasa. Halisa ama wasa. Fo are ni be siga na ke ko la bi do ko la sa mais siga na ba ni na ko la. Ami mu voye aka ko siri me mana mu ye ko do na no tigi ya deme aba yere soro parce que ale te maiga bi sa sengena wa mate ko mamuti na fulo soro abi na fulo yere de soro ka nyina maya kono ya yere danjugo di mais soro mu be ke soro inde ka do ko ale ka dépense ko ko sebe ya famia akeme wati do ko fusa wati do ka gele do be o tay gele ya karata ta tayre iba soro be se ka ballo do ni do ne soro suna man no fiyo mais ale ta wati do ko fusa wati do ka gele mais gele inde ka chanka temen no ya feneka inshallah tatamoga okay mada ofam do fere wala salam alaikum mamunta e bagi na fulo bagi luka jigi WhatsApp kono salam alaikum salam alaikum bon ya mbal mega do aji na na le masaka no 00 223 74 48 36 42 salam alaikum salam alaikum Ba, sina. Mala dunia. Ibam tu to. Mamine. La jel be gad menga. Gamu. Diga dulu. Okay. Gaziga go. Ok. Plutôt la mella. Chef la même fayana. Ale ra hamika chan kosbe kosbe. Me aka nyina ma na folo de o. Ale kan na folo soro kosbe kosbe. Me ya dan chuko re. O ba da bokola. A gerseke kan. Me ale hamina ko kacha. Hamina ko chaate. Gele afene be hamina ko nkoro. Ya famia. Ale yɛrɛ mirina kuma dɔ hakili bi ɲagami hali a t'a dɔn a b'a kɛ cogo min na i y'a faamuya o b'a ka ko kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ sinon mɔgɔ dɔw hamina ko in bɛɛ bɛna wuli don nata la i y'a faamuya ka tila ka hɛrɛ k'o kunsin a ma diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ parce que mɔgɔ dɔw a dolo ka ɲi kosɛbɛ komi a ye dolo ko ɲininkali kɛ ale dolo ka ɲi kosɛbɛ a ka ɲɛnamaya yɛrɛ dalen don fɛn min kan o de ye nafolo ko yɛrɛ siratigɛ ye nafolo yɛrɛ de b'a ka ɲɛnamaya kɔnɔ ka taa wa nafolo b'a yɛrɛ bɔgɔ la nafolo b'a bɔgɔ la mais pour que ka se k'a ka kow ɲɛnabɔ a ye ale yɛrɛ sago ka sɔrɔ a ka ko sirimɛ maa na n'a sera ka kodɔnna sɔrɔ min bɛ se k'a dɛmɛ ɲɛnamaya saraka la ani ka baara ɲuman kɛ ka d'a ma dɔrɔn yani waati kunkurunin cɛ a bɛ kalo saba sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ a b'a fɔ ko alhamdulilayi rabbil alamin inshallah maro o famna kuma an b'i fo kosɛbɛ maa kɔni bɛ weleli la an tɛ ŋa maa laban ye tɔw ka taa WhatsApp kɔnɔna la n'ala ka jɛ salam alaikum an ce ma ne ye Dawuda ye ka bɔ Alizeri Dawuda Alizeri Kuribayi tɛ wala alhamdulilah ala ta lo alhamdulilah kan ni ka émission filɛ kuma bɛɛ m'a fɛ i ka karamɔgɔkɛ de na fɛn filɛ kuma Cheick Mamadou Kouma Dawuda i b'a tɔgɔ n b'a tɔgɔ Chata Chata lajɛli bɛ kɛ jumɛn kan bon lajɛli bɛ kɛ yɛrɛ ka adamadenya taabolo nafolo kan wa i ka ɲɛnamaya tacogo ani i ka nafolo ko wala bon sɛgɛ b'an ka du kɔnɔ fo ka tɛmɛ subhanallah ala k'a nɔgɔya ok an b'a fɔ maa tɔ ye bɛɛ lajɛlen ka taa WhatsApp kɔnɔ i ta mana kɛ dogo o dogo ni émission banna bɛɛ lajɛlen ka jigin WhatsApp kɔnɔ sisan chef la an bɛ mun fɔ Dawuda ye a bɔra ka mun fɔ o ye tiɲɛ sika foyi t'a la ale yɛrɛ kɔnɔna fililen don ɲɛnamaya in taabolo la kosɛbɛ kosɛbɛ mais u ka ko in kɔnɔna na u ka du kɔnɔna na ala bɛna hɛrɛtigi dɔw bɔ ye minnu bɛ du lafiya kosɛbɛ
ale yɛrɛ ye maa ye u jɔ mɛ ni ko caman ye du kɔnɔ u jɔ mɛ ni ko caman ye du kɔnɔ mais fɛn mun bi sɔrɔ olu fɛ k'o kɛ ka du dépense kɛ o fɛnɛ ka dɔgɔ a la wa maa fɛnɛ tɛ yen mun bɛ se k'i jɔ du yɛrɛ jigiya kɔrɔ 100% ni waati la o maa jɔlen foyi tɛ yen bɛɛ bɛ se ka dɔɔni de kɛ dɔrɔn i y'a faamuya bon ale yɛrɛ y'a jigi da ko caman kan olu de tɛ ka sira sɔrɔ fɔlɔ bon o sira sɔrɔbaliya o kɛmɛ k'ale fɛnɛ kɔnɔna fili est ce que a bɛna hɛrɛ sɔrɔ wa ou bien a tɛna hɛrɛ sɔrɔ mais an bɛ min fɔ a ye a bɛ hɛrɛ sɔrɔ n'a ka hɛrɛ sɔrɔ fɛnɛ daminɛna sira kelen tɛ hɛrɛ in bɔ sira bɛna caya fan caman mais ale fɛnɛ a ka ko sirimɛ maa na maa min bɛ se k'a dɛmɛ n'a ala wele la n'a ye danayaba sɔrɔ k'a fɔ karisa n bɛ se ka n ka ko kalifa i la a tigi y'a ka ko sɛnsɛn kosɛbɛ ko yɛrɛ dekun bɛ yɔrɔ min na k'o sarakaw bɔ a ye a bɛ se ka baara mun k'a ye pour que a ka ko mɔgɔya ko bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na hɛrɛ minnu b'a ka mɔgɔya kɔnɔ a bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na inshallah maa min fo kosɛbɛ n'ala sɔnna ka lajɛbaga ni filɛlibaga bɛɛ lajɛlen fo n'ala ka diɲɛ n m'a fɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka taa whatsapp kɔnɔ sisan inshallah i ta kɛra mako o mako inshallah mali kɔnɔ mali kɔkan kɛra diɲɛ fan o fan bɛɛ lajɛlen ka taa whatsapp kɔnɔ n'ala ka diɲɛ n bɛ segin n ka kuma kan kuma ka za wagati baki ne yɛrɛ y'a dun a ye ko kɛ ne ye n y'a fɔ émission daminɛ la i yɛrɛ k'a dun a ka ko k'i ye a filɛ dama dama de dilannen don ka nɔgɔya ko la i t'i jija o nɔgɔya tigiw la ala k'i y'o la i tɛ taa i bɛ kɔnjɔnma de kɛ ka don whatsapp kɔnɔ joona ka kuma wele ala ka jɛ a b'i lasɔrɔ cogo min na i kɛra diɲɛ fan o fan a b'i lasɔrɔ basi ni a ka se ka d'i ma a ka se ka sababu caman di i yɛrɛ ma 00223 74 48 36 42 tile 41 nafolo baara tile 41 bɛ dafa don min na ala k'i fara nafolotigiw kan cɛya fura lakika ka na se siritigɛla ma ani ka na se cɛya fura lakikaw fana ma ani papier ko 24 heures papier ko baara kuma a bɛ ka continuer wa alhamdulillah sefula a bɛ ka continuer anw bɛ baaraba dɔw la nin waati in na halisa o baaraw ma kun cɛ an fɛ fɔlɔ donc an bɛ mun fɔ mɔgɔw ye mɔgɔ maa bɛ yen n'o ka ko ye papier ko dekun de ye n'ala sɔnna ma n'o y'an contacter n'an ye jateminɛw kɔfɛ n'ala sɔnna an bɛ mɔgɔw dɛmɛ 24 heures kɔnɔ ka tila ka date d'i ma i ka papier ko la inshallah i bɛ ala jɔyɔrɔ ye a faamuna n'ala ka an b'a fɔ bɛɛ ka na sa bagi kɔni bɛ yan papier ko fɛrɛ baara bɛ papier ko degun bɛ maa min na 24 heures kɔnɔ i kan ka papier sɔrɔ ka bɛn don ma kuma b'a f'i ye n'ala ka jɛ i b'a sɔrɔ k'a don don finama ma baara ko bɛ maa min na fɛn fɛn a ma se ka k'an date ma ka fɛn dɔ la mais kuma bɛ nin bɛɛ baara kɛ 00223 74 48 36 42 an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ma assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh a k'an bɛ jan wagati wɛrɛ a y'a abonné an ka page kan Senfila Media SN merci salam alaikum